laseli sɛbɛn kɔnɔ Pentagon ye a yira k'a fɔ ko Austin ka lakanakɛlaw taara ni a ye sɔrɔdasiw ka lapitaniso Centre Médical Militaire National Walter Reed la selifana tile waati la kunun kari la. Austin bɛ to lapitaniso in na fɔlɔ a ye a ka fanga labila a ka dankan ye secrétaire adjointe à la défense Kathleen Hick ye. Kabini décembre kalo waati la dɔgɔtɔrɔw ye a yira k'a fɔ ko cɛya bana bon ne a bɛ wele nanzarakan na ko cancer de la prostate de bɛ Austin na ko a furakɛliw bɛ kan ka gɛlɛya a bolo kosɛbɛ. Sɔrɔdasiw ka lapitaniso Walter Reed ka karidon laseli sɛbɛnw kɔnɔna na u ye a yira k'a fɔ k'u ye Austin lada olu ka lapitaniso in na. A kunnafoni ninnu dira état-major interarmée président ani l'Amérique masayaso ani wasabulon ma. A ka ca ni dɔgɔkun caman ye bi Austin tun bɛ a kalama k'a fɔ ko bana nin bɛ a la nka a ma sɔn a ka bana kunnafoniw di l'Amérique jamanatigi Joe Biden congrès ani a ka dangan ma. O gundo taabolo ninnu olu nana kɛ sɛgɛsɛgɛli taabolobaw ye inspecteur général ani Pentagon fɛ. A ye laseli kɛ k'a fɔ ko ale ma deli k'a fɔ a ka kɔrɔsigi si ye ka u makun a ka banako kunnafoniw kan.